باب الوقار والسكينة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. باب الوقار والسكينة. قال الله تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مستجمعا قط ضاحكا حتى ترى منه لواهته، إنما كان يتبسم. متفق عليه. اللهوات جمع لهات، وهي اللحمة التي في أقصى سقف الفم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية باكلة أنك مناني أني بيناني أني سبا شهر ربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بسوية تاني فلاني ميلاد النصارى وكجاتي بافلاني مغاني كله سانكالو تانا بسوية وتاني شغناي. ambe bako jikorni burfula masjid salamu kono darasu be imamu an-Nawawi rahimahullah aka kitabu kono riyadus salihin. Babul waqar washakinatu. Ninye bonda minni hadamade akaka wakati be kake chogola chogo minni bonyaro yere bonya bi ki yere bonya anko yere bonya mi ka yere korta mugo ka wote ikake la hala minni mugo yuye doro ibi bonya ki karama waqaru koroye ode wa shakina ye sabatini mafantiya minni be tama ibi ka ko wakati be te komi mugo min jawulilendo na be girigiri na yere wadatun bunkasiru kal waqaru huwa hay'atu yantasifu biha al-abdu yakunu waqara ko waqara yede hada madan yire ki ke chogo dola ni mo yuye doro ibi bonya bi hais ija arahu man yarahu yahtarimuhu wa ya'jimuhu waqaru yede ki yire ke la halala min ni mo yiye abi bonya abi karama al waqara yode wa shakinatu hiya adamu li harakatul kashira la magachama shekina kure munye ikana to kala magachama ke itama to kuma to anishigi to wa adamu tish ani kana giri bal yakunu shakina fi qalbihi ikake ma fantile dusukun kono wa fi jawarihi ikake ma fantile ka sufe wala wa fi maghalihi ikake ma fantile ikakuma wala shekina yeninde idusukun ma fantaka ka soroye ika sufe ma ka fantiya ka soro ika kuma kaw fana ma fantiya ka soro la ni tekeni girigiriye tuma mi imamu an-Nawawi bonda kenin togola ibn Simi rahimahullah tuma ma yenni fo ko wala sakana hajani wasfaini aqul sikatala nimman kutu fula min fulani nye al-waqar wash-shakinatu min khayri qisali allati yamunnu Allah biha ala al-abdi ko munu fulani nye min yashki al-waqar wa ni-shakina man kutu fulani ro ni ala be fonan shirake aka jonkani waye لأن ضد ذلك لا يكون الإنسان لا سكينة عنده ولا هيبة عنده لأن ضد ذلك نون تنايموني هذا مدين كake ما فانتيا تيفي يربونيا تيفي إمي يركي تقول أني موغو بونيا أوا يكلا هلفنا ما فانتيا تي وليس وقورا بل هو مهين ni kera o chogola doro teke mogo bonyale ibeke mogo de mogo min be dogoya
وغد ودا نفسه ونجلها دونك ويلا يريد يري مارجيكي كي يري دويا إمامنا النووي رحمه الله ينونفو أكل لا داي ale be delila de keni qur'ana aya wi folo parce que alaka qur'ana de be fembe nye folo alaka kuma de be fembe nye folo ako qala allah ta'ala qala ko masamin qurta lendo wa ibadur rahman alaka jo alladhina yamsuna ala al-ardi hauna alaka jonye mu'minu ni be tama dugu koro ko be tama doni ate komi katama komi bana bagato fana de usen telalen do metama doni nye munye yere bonya ni yere janga ni la maga chamante yu bolo ube tama o chogo de la alaka jonyumo wa ija qatabahumul jahiluna qalu salama alaka jonyumo ni jahili minyu kuma nyogonya ulube kuma do fuye kuma mimbu kishi nute do ka jahil yala qalu salama korote koni jahilu kuma nyogonya ube salamu bulika la nyini to yede ni jahili ya nyini fe ko abu kuma nyogonya ulube kuma do de fo jahili nye kuma mimbu kishi nute do ka jahil yala nute do ka kuma nyogonya la ba kuma kishi lende fo minti do o ka jahil yala وكفى كواني عائشة رضي الله عنها قد سمنا أنبا عائشة ملكة جيكبواما قالت أنبا شتكو ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مستدمي أن قد تداهك كو أليما تشيدني أبرا كنا يللا كسوبي كا يلي شي أدام كا داوغا كا يلي كسوبي كو أليما تشيدني أبوكي حتى ترى منه لحواته ciden ka yele fo ibe akada konona ana nugo kungo ye ko ale ma ciden de amadeli ka ciden ni nayo yele suku ka bara ni dawaga la hawatu yemunye ni dawaga da sanfela la hawatu yo ode ciden madeli ko ale madeli ka ciden ya ka yele ka dawaga fo ko yoroye amba ishitu inma kana yatabassamu ciden ka yele de lebe yele misenu de ke kamunye ka yele misenu ke ciden ka yele chogo be yode mi ka ciden nya ka yele ka kambo kakaka amo ke abara uli ka ciden nya ka yele sha damma ka dawaga fuiba da kununa sanfelaye ko cid ko ali modeli ko yabara donc obe munyira alwahar ciden be ke la hala de la bada niya yedro iba karamo iba bonya yele ka fo ka kambo atoke yele ka dawa ka fo da sanfela beye da konona sanfela beye ko cide madele koke aka yele beye yele misenu ni munye de nu cide nyele la yere de ka sha damma nu go mankuto ko ayele la fo anya ataka juye ni mimbe sanfe ko ayele la fanyoye o ye cide ka yele danye me ka fo da de wagara fo da konona kaye ayi aha باب الندب إلى إتيان الصلاة العلم ونحوهما من العبادات بالسكينة والوقار. قال الله تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها تسعون وأتوها وأنتم تمشون وعليكم السكينة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. متفق عليه. زاد مسلم في رواية له: فإن أحدكم إذا كان يعمد إلى الصلاة فهو في صلاة. باب الندب إلى إتيان الصلاة والعلم ونحوهما كن بوندا كاكا يلاسو كاكا نويفه ni bena salli yoro la ube ipeta doni nyini yoro la ube nunu fulan nyogona fewo fenni bato yoro de ni baraji nyini yoro de minali ibadati ni bena salli yoro la ube ni bena doni nyini yoro la ube nunu fulan na nyogona munu nye bato koye ikana bisekinati ni bena ima fanchalen kana wal waqaru ani ikana ni ibonya lendo ikana ni bonya kana makono ikana bonya ni karama kono ni beta saliro la tani ma fanja ni bonya ni karama
ni beta doni nyini la ta chogo dola mi ma fantilendo bonyane karama bi bolo bato chogo bato yoro bebo chogo la ayo de la ke munye akwala ko masamin korota leno o ma mi wajjimu sha'ir allah ko ala ko mugo ala ka bato yoro niyo o bonya fa innaha min taqwa alqulub ko o ba yirade ko ibsukum be siralaje salliro niyo bonya misiru niyo bonya ko karama ni ibeta bonya de kono ni beta ma fanta de kono ko mugo bo ko ba yira ko ibsukum be siralaje balma ni dusukun fana munna ala ye dusukun de siranye alanye fo ama fo o ba yira ko suufe be sir alanye ake dusukun de fo parce que dusukun be hada maden kono na nya na sirana alanye far koro to be sir alanye ni dusukun ma sir alanye dro far koro to te sir alanye wodi ato ciden ko ala wa inna fil jasad mudghah ija salahati صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله فسد الجسد كله ألا وهي القلب تيدين ko sogo bu kelembe fari kolola na nyana fari kolo tobe be nyano fe na chinyana fari kolo tobe be chinya tiden ko ye duskunde nyada maden duskunya na dore fari kolo to nyana na chinyana fari kolo to chinyana wodi ya to ala yere ko aya kono ala ka bato yoro tamansin mo be ulu bonya o ba yira ko atigi duskumbe sir alani aya wuri ala ko zalikan o man yu'ajjimu hurumati llahi fa huwa khairul lahu inda rabbih ala ko nin fulede ala yere ya horoma do ko munun ka ko bonya le unye ni mo yo ulu bonya ko karama o de yima heraye itigi alafe donc ni nya yira ala ka bato yoro u ka bonyo ka karama yala mugo be yin nin kono ba mugo munum be na misiru kono na la sunyali de kama ala ka bato yoro u bonya ire folo yimena ala ka bato yoro na ni bonya ni karama ni ma fantiaye yiminke ala ka bato yoro nya fana ima bonya ima karama yitera samara sunyala de ete yenni aya kono ete ala ka bato yoro bonya bagana karama bagay eye moto sunyala de ete nin ko kono eye mugo ka telefoni sunyala de ete nin ko kono ema ala ka bato yoro emu bonya imu karama idus kunte sirala nyi fana ni dus kumbe sir ala nye sunyali ita ke yoro wire janka misiri kono ni dus kumbe sirala nye te wali telefoni ta misiri kono ni dus kumbe sirala nye te wali moto ta misiri kono min niye mugo munun ba ke umana bato yoro ina karama kono umana bato yoro ina mafantiya kono u alaka bato yoro bonya bagawte fana donc o bayira hada made bato yoro bonya de wode bayira na kondu disku mesra lañe aya fulana bato yoro bonya o ba ode ima heray itige alafe ni malaka bato yoro bonya ko fula bila idiskunte sira lañe kele fulanna fana awa o de ma jugu ma itige alafe o ye ko jugu de ni ba soro itige alafe ala kan kiskantanga o ko fa ye hadisan nati an abi hurairah radiyallahu anhu karisamna abu hurairah malaka je kabama qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul abu hurairah ko alayya macide bafo ida uhumati salatun fala tatuha wa antum tas'auna ciden ko ni salli jora akana na sallima atteliyale kawse ka boli kana mana ibe ewa misiri kene manala eye salli korta me eye salli joli me ube eba ke kana almamini jama donna sallila iki sen teliya kojugu ube ka boli kojugu kana purun ka be uruku kana ta tinda ka boli kana ka teliya kana ciden koy kanoke parce hada madin fule depuis salli ji tay ka sokono ka misiri siramina abe ko be salli dela sabati de ka soro bolo hakili sigi de ka soro bolo ma fante ka soro ka sofeula ini giri kana na misiri la tama kana de itama chokola akwa kana teliya kana misiri la de wa tuha wa antum tamusuna
ayina misiri la aw nabe tama akan lada tama chokola itama kana misila de ikan lada tama chokola kana boli kani sentali yakudu wa alaikum sakinatu ana to ma fantani bonya fana kasura awkolo akana yire bonya ni kono ani karama kono fama adrakitum fasallu nawna na misirila abbenna minna alimami bolo abo salli وما فاتكم فاتموا من يعود أبو دفع ni hadisa muntafaq alayhi bukhari muslim benna hadisayna fadamadu bala yustafadu min alhadith min hadha alhadith fawaid minha ta'jim as-sanu salat nafafule munye hada maden ka salli boya akaka ni hada maden bina salli rola nani alanya siranye nani mafantiaye nani na bonya ni karamakolo arisa yo yirana nani mafantiaye ikana bonya ni karamakolo salirola aba kono annahu la basan an tasmu li iqamatu min kharij al masjid ko basitala salli korta akame mishirik kene manala wala haja minka فإذا قام المؤذن في مكبر صوتي ليسمع من كان خارج المسجد فلا باس ونسمين كن ننكا ننكو نيايرنا كو سالي كورتا بشكا بو مشيري كنمالا بس جيدان كو تقولي حديثينا أكو تقولي إجا أغمات الصلاة نسالي جورا أي سالي جو كمي ibe misiri kenemana la kana teliyare tama kana ikalla da tama chogola donc ni nyaayira na ko salli korota ko ja abe bo misiri kenemana la donc ko ola ni salli wole la ni salli korota ka salli jo mikro la ko basitala parce que munna yen fo parce que abe doni ke baga do bolo ko salli korota ko akada misiri korona de la ko salli wole doron de kanka bo mikro la sanfe ni ni salli korotale ko kanka da misiri kono na de la ko parce que salli be do ka korota mun be misiri kono de ko mi mun bu ka so kono ko salli korota ndeke uluye so soli de bala donc kuma sali de fulen ni nya ko tanke ciden ko ni salli jora iya jo kam me kito kene mai katama kana ni ya ira ciden tilela salli joli tumbe go kenema donc ola ni mu'min ni salli jo mikro la na be bo kenema mo ba me kuto kenema basitala ako in kana ba'du an-nas qad a'taradan ala haja ako harin na yasur mo do bala milanina wa qala innahu idha qama min kharij al-masjid takassala an-nas mo fana ko salli kurta kana bo kenema mo fana nuka haklina konni salli kurta bora musiri kenema la abe men mikro la ko mo be lafu ku tena misiri la jorna ko munun kaso ni misiri kasuru ku ubu atoyede uba fo wakati maseforo ni salli korotala mbese kata mbebe salima donc avec sababu ye ku lafu utena misiri la jorna tanku nu be salli korotame uba fo ni salli korotara mbena misiri la kasura kaka mo ni ka misiri kasuru kana misiri la de sani salli korta wakati kase ina jikiru ke ibe misiri kono na minna ibe bato de la donc menni misiri konni salli korta ra ko abe do salaya ako walakin ma dama li amru qad sara misluhu fi ahdi rasul alayhi salatu wassalam wa anna li iqamat tasmi min al kharij akun ma dama ko koy nyogona kera tido nyire tilela mo salli korta kam salli jo kam misiri kenemana la fa innana nara annahu la basa bihi akola ulu bolo basitala salli ka korta misiri mi korola tanka nyogona kera misiri tiren tilela ko salli korta be bu kenema donc ulu bolo salli ka korta mi korola ko basito kola ولكن الشيء الذي يغسى منه الاسم أكون فمي ni abole mikro la nambe sira mogo kana junubu sorala
ما يفعله بعض الناس فينقل صلاة نفسها أبر مكبر الصوت من المنارات أقول بسرفني ني أكلي كنا جنوب الله سمعما ويمغو بسلم منكم ميكرولا مسيري سانف ميكرولا سلم من ببانجي مغو من وسلم بانجلو وكلام بو مسيري كنما ميكرولا مسيري مناري ميكرولا فإن هذا يسوس على من حوله وكون نكوني كو أبي مغو من بمسيري كرفة كو أبو واسو كسلك منا فجر سلي أبيك مسيري سانف ميكرولا ميكرو من بكنما ube safo salli ube futuru salli ku ulu be sira mugo kana jurubu soro de la ko parce que mugo munum be misiri krefe ko abu wasu la shiyama fi salati al-layli fi salati al-jahriya ko kuma muna sufi salli munum be bange yusawisu ala ahli al-buyut ko ni kalan kera mikro la ola ko du mugo munum be abu taswisi ويسوس على المساجد القريبة كل مسيري منو فناني أو مسيري كسرو كو أنو مسيري منو كسرابو فنا واسو حتى إننا كفؤلو سمعنا بعض الناس إذا سمع مكبر صوتي من مسجد قريب يتابع بقلبه الإمام الذي في المسجد الثاني ونسمينك رحمه الله فو أسير علوما kafin misiru do mu kasuru nyogona ko misiri do be soroye misiri do sorolaye jaman min be sallu ka alimami kofe misiri fulana ka mikro ka alimami bake ka kala dogo ato misiri do in kono ka misiri fulana ka alimami ka alame ka dusukumbila anofe misiri min kasuru wa sami'ana qulu ya me anna ba'dahum آمنا على قراءة إمام المسجد الثاني كونوا يامي كوكا مغدوتو مسيري دولا مسيري دوكا الماميكو ولا دالينا ميكرولا نم مسيري كمغو يامي أي مسيري فلنا المامي ولا دالينا علي أمينا من أنوفي كو أفنا سيرا ولما لما قال الإمام الثاني ولا دالين قال هؤلاء أمين وهذا ليس ببعيد ako tuma misiri fulana kalmami ko wala dalina misiri do in kam go ko amina nofe ako onu keli manja fano li anna al qalb idha asqala bi shay arada an khayrihi parce que dusukun fule na surani feminye na asurani fendoye abenyina fendo ko fendo abe go ola fa idha kanu yutabi'una qira'atu al masjid al mujawir na ya suru mu'minun bi misri wore kono ubaka kam misri wore ka kala ka lamme ka mutaba wa kanat qira'atu al-imam jayyida fi sawti wal idai na ya suru al-imam ka kankani harafu dun ko wadi to fana kani fa inna al-qalban qad yunha al-imam alladhi bayna yadayhi duskun bi saka sugula ka bo al-imam min ba koro wa qad sabata fi muwatta'i imam maliki أقول سبت إلى إمامنا مالك كم واتقنا رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج جات ليلة وشهابه في المسجد يصلون ويجهرون بالقراءة وكيدن دلك بوكنا كم مسير لا دوندولا جما بك كسلم مسير لا ديباك كسلي كيكا كلام بانجي وقال عليه الصلاة والسلام كيدن كو كسني نيما باكا إن المصلى yunaji rabbahu ako salli baga ibake ki tigi ala de gundo nyogonya fali yanzur bima yunajihu bihi ire ka lage bi tigi ala gundo nyogonya ni minye wala yujhiru ba'dukum ala ba'd bil qur'an adola kele akana bangali ke nyogon kan ni qur'ana kalaje ni hadisa be muwata kono donc ni hadisa ye delilay hari hada madde sufela la nibi ka sokono ibi ka sufe nafila mununke afo hakela yirebe mimme ube ka fo dal du koro yikani ka kalam bange nibi ka sugunugo ani munumbe sokono unu be sinogo sokelen kono ikani kono parce que tidon ko hari qur'ana kala kana mugo to yonai kani kam bange ni ka qur'ana kala nye nibe mugo re to yonai
فجال حاجا أجائية ونهى عنه شيدي هاركي كم بانج سلي لني قرانين كم مغورده كم مغورد تورو شيدي نياكي تورا شيدي نبالي كاكا أو بنو سمينو كو أكو بكني دي كفنا ولهذا نحن نرى أقول قصو كونوا ياي أن الذين يفعلون هذا يودون الصلاة من أعلى المنارات أبر مكبر صوتي نرى أنهم إذا كانوا يوزون من حولهم فهم آشمون كونوا ياي مغو نسلم منهم ببانجي نابو بني كردلا na ya soro sigi nyogo munum be misiri kere fa abu tonyo na ya soro abe misiri were wasu ku tonyo ku ulu bolo ku tigila mugo ku ujunubu tode do ko junubu de bula fa huwa ashimuna utugo be junubu soro fa in kana hada al amal yakuna fihi insan imma ashima wa imma salima akonna ya soro hada madan nin ko min ko te fulen ni kakala mikolola ni be ko fulen yogonje imma ina ke mu junubu toye ina kisi junubuma fala sakka anna tarikahu awla ako shikatala ni mu'min sayra ka toye ko ode kanye wa huwa fil haqiqati la faida minhu ako ni alla je haqiqa yire la fana nimbe salli nka salli munumbe bange o kanka bange no ye mo ko me ko to misiri kene manala ako ni alla je nafa yire tala ako faida yire tala nafa yire tala فالإمام إنما يصلي لأهل المسجد parce que الإمامي جمع من دي كفي مسيري قلوبك كسلي نقلده ولا يصلي إلى من كان خارج المسجد مغمون بمسيري تاني من لغوك سوكونو إتاكي كسلي نقلده يباكي كسلي نمسيري مغمون ثم وفيه أيضا أكو أباكم تغني أنه إذا كان الإنسان كسولا ثبته الشيطان وينتظر إلى أركات الأولى وثانية وثالثة أكو تيالي وربانا تغني ni kaya wasalli munun be bange na be bu mikrola ko setane abesika mugo do sabati nu tena salli la jonna ni almamiya kalanda mina abafo ido ni asera abesunya uruko wakati marakan folon kata biyama abato setane ba bola ijo arakan fulana mbeta be oma arakan sabana mbeta be oma aw yaqulu lahu shaytanu ijlis hatta la yabghi illa rak'ata wumi setane be saka foyere isigisa na tora alakan keleye ibeta fa yahrimu min al-khair an itiyani al-masjid li-salat aw abeke sababu tigla mobe kumantiya herala min yimisirin na le kana sallila ma dama annahu yasma'u sawta qira'atu al-imam ma dama tilube almami kanna abin makununi da ke nka toyi na shira arakan labanan beta wa beke sababu ye ka kumantiya misirin na li herama ani salli wa hakaja kullama arada an yaquma sabbatahu shaytan wakati na kwa be wuli doro shaytani ba lafu ka sabati wa salli beta kada li haja nusimin kunnin koso nu shi riwanana ko ulube wa shakanke ubalima wuye wala shiyama al-aimma ko kuma mana al-imamu Allah ya faru zalika ku kana okay ka sallu bange mikrola wa an tusallima jimamahum wa yusallima ikhwanahum uku yireka kan kishi uku ka balmo kan kishi min adiyatihum ka bu ka tunyalima hatta fil buyuti aida har su kono fana uka mugo uka toye puru ka kishi mugo tunyalima ka su kono urumba ma badu nas akwa bese kake mugo dobe yakunu qad salla wa yuhibbu an yanam wa yartaha ya bese ka sor mugo doba ka so kono ye ujurato de ube uye muso de musiri sallima wajibi aka wakati sele ale sallira sallin kofe abafe ka sinugo kalafiya qad yakunu maridan shaharan layla kullahu abi soro bana bakato de fana be ayesu be si anyana bana imbolo fayeji ajuhu haja sauti ni o wakati ni o yella fa soro na ko abedda ka sinugo nin kan min be bo mikro la o kayimbe ewa o kayimbe fana abe akono na ha abadde o
وقد يكون المسجد قريبا من سطوح في أيام القيد وفيه السبيان فيفجوهم صوت المكبر أبسك سورة مسلم بدأ نكجر يرو دولا فنا يرو منو ندمسنون بلاي كاتشايا ندمسنون شنو غطور مسلم سلم واجب كان ننكاين بأولو فنا جهو كوجري فلحاسن أقول لنيني أن هذه المسائل ابتلي بها بعض الناس كل مسائل من فلن قوم دولا جربلاناي نسأل الله أن يعافينا وإياهم ko alebe ala deli alaka annu tigul lafiya wasaru yuduna man bi jiwarihim min al masajid wal buyut ko ukera mugoye mu be mugo toro mugo muslimunun ka gerula ani so munun ka gerula ubu toro fi amri kola la fa'idata minhu ko minni nafatala fa ijaji tawlima arrakiya fakabbir donc buno semi rahimahullah minye aye faida munumbo ko salli joli ka bo micro la kenema ako bashi tola parce que saudi a desun tuntara uka mewa araisi suuni al-islami wal awqaf wa da'wa anyamare ministry so mimbe saudi aka misiru ka kibariyala nyamariya tungoraye ko fenwo fenye misiri de sauriya ni salli wele kante ani ka salli korota mikrola minye kalawunye abe kadda misiri kononawla o de son tara uka famo bolo depuis so Abdallah Bumbaji tile uye kuinke kuba de son ta mankan chayarala ayasoro Bumbaji de nyemaye ale kanogo ate mankan ni fitina ufe atilela decision tuntara Bumbaji tilela misidun minye salli wele ani salli korta ulu doron ka bo kenema minye salli to salli munube bange mo kana wa salli bange mikro la kenema o ka to misiru konona la ne tuma min mankan charala Bumbaji ye decision wala menyina utunya decision ta do tunye bara damina na yerenta do continue ba ma continue ni bunu semino ko re mo la depuis ale ka nyana mayala ndella la uya ndella ka miala ako ale ko ne ka dugu uneza ako misiri mi korote kene manibe kalala Allah salli wala salli korta salli bebe ke misiri konona de la adella ko funya mi ata ako ale ko ne ka dugu alhamdulillah misiri mi koro kalante kala kenema ni mo bame salli wala ni salli korta de bo kenema donc ola atumbe femmi foya oyeninde bo saudia sosoli tunna na fula de la ale ka hakilina minye fulana la yo fanye minye atumbe do yere bolo karamo do bolo saudia ko salli wele doronde kabo har salli korta o kadda misri kononana me minye sheikh ibn Usaymin rahimahullah ani sheikh Abdallah Bumbaji nunu ko ni yo ye salli korta be bo o de sabawai salli korta salli joli o be bo sanfe mikrola ode sababai afule ko ode yawa giriyaya ka sabatiya ni min te sababai wulu bolo min manka ke wu bolo ni delela we ayofo min ye ka sallu bange mikrola balma ambe ala deli me comme anka jamana anka famu masoma yere folo janko anko fo ko mo ka barakenay nunu ye sariyade ube silamiya kononana nanuma ambu fo ani anku ka ke ko kele wonte parce que jamana madina famu folo ne yo fo anka jamana ko sariya be misiru ka mikro la ne am masoma folo kura fule igiliju la ampe folo ya haramu e sosoli tola amma nya soro la folo kura min fule igiliju la nabiye silama jamana kono doni ke baga be bolo ya haramu ye folo amba se to ka hadisa sahalembe ako chide fenwo fenye fende ni kurambala ko chide madele na be so koto aka so kono na makari way hadisa sahale nya folo kuram fule girila an ka jamana la folo kuram be silama dew nyere kanna cheni la folo kuram be fini la folo kuran de se be fini la folo o be silama kanna yere jamana kono folo kontinero de beta fa wala ko nati ko fere amma nya soro la folo awon de ba ko mushiru kam mikro kana bo ha
sariyaw de ambu fo me anga jamana mashawlu ma fulo koy fon be munu nya haramu bilin yere nan kan kan nyanyi wulu la fulo me nim misiri min fana ya afamu ka fonne ka kala misiri min ka surun nan kana toro buso munun ka girnan kana toro nyere bin kan mikro jigi ka bila hakila ube nyere bin kan mikro kanda misiri kono na fana la iye nyuman ke kay bashiti kala ni sera ko ke ye nyuman ke ne aunde ta sariyata bagaye ante seka sariyata me ala ta minye e sunna minye ala doni ko ye min fo ala o de fule de nye kam munum be bo misiri la ka kalanke me ciyali wore balaw on ka jamana kono abe yere bonyani yere jira de do karamo chamana la karamo chamon fule tanka bado nin kuma na nin kala na mikro la nkan kadi uba fo e wanka kalan kadi uba fo ka harafu kadi abeta yuroja mo ba me fo nani mo do ye nyonye e ka fajiri ni ka kamme alhamdulillah ka kan kadi sa komi qaru de sa bi se tejo ha e ya me kito fo ya ha o ya be ko baisa alhamdulillah jazakallahu khaira ya me fo ya alhamdulillah yere bonya fule kana sa ani yere jira donc o cinyani bala abeke sababu ka hada maden chama ka bara cinyani bolon tanki no ba don kan kambe bo kiyin konon ka kambe bo mo wore ba me hari aywa atunte se ka kanya ka se degre minya banye ka ce o degre ma pura kame natanu nkan na do donc o ye cinyali bele bele bade nabe e ka bato daji yere ala kan kisi kantanga donc hadisa nya fo ayranna ka fo hada maden ni bena misiri la nani hakili shige ni alimami soro abe kumbele minala I jole kabaru fili mogo fana ni kataw bu soro de nu nana alimami be kumbele minala doro ube teliya ka brito ba fo Allahu akbar ima do sallila de doni ke ba ko wajibi takbiratul ihram rukunu de do nu ye sallu do shin nu ya jate uba fo takbiratul ihram wa qiyamul laha takbiratul ihram ye rukunu de aketo ika joka ke fana ye rukunu de ni birito ye takbiratul ihram ke doramanye iteli yara chogo ni nana almamini jamabe kumbele mula I jode folo ikafu Allahu akbar o ko fe kabri awa ibirito ini takbiratul intikhalu bejigi kabaru fula de fulika ijo ika takbiratul ihram ke ibirito ka kumbele na ina Allahu akbar wore ka jigi o ye takbiratul intikhali me doni ke ko hari no maso yibolo ijija koni ijolen ka takbiratul ihram ke hari ijigito kabarun min be fo takbiratul intikhali no ma fo fenti ka sallila me ijija ijolen ka takbiratul ihram donc ni almami soro kumbele mina kafaraka iyo ora kan soro hiden ko man adraka arakata min as-sala faqad adraka as-sala akoni mo min be na arakan kele na sallila akuyo salli soro ni kumbele min soro me na ya soro almami bora kumbele mina la e koy Allahu akbar jole e koy beti kumbele mina almami wulila ka soro bora fula masika kumbele ma imo ora kan soro de imo ora kan soro tarakida donc ni nana ye almami soro tahiyya de fanala ya soro sujudi labande lawa I jolen ka kabaru fili ka do sallila ye almami soro tahiyya de lawa I jolen ka kabaru fili ka do sallila bunu semini fo kele aba fo saraw kono ya e nana almami be tahiyya labanna e yere bado jamawere nyabe jamawere la ubena uluma salli ube hakili bala jama do be ne kofe ubena uma sallu fana bena misirinde la ibado chon nunumbe almamino jama be tahiyya labande la akoy kana faruka ni chogola jama wure min bena uluma kono nu nana ini ulube salli nyogon fe ka jama salli baraji soro men ni hakilite jama wure nalila kabaruka almamino la halala ika faraka donc ni almamino jama ye salamu bila kabaru wure te elade idon na salli la kaba ika salli to min bila ibode nati ibi ka salli ibode nati bonna ya suru almami arakan fulade taraka yidda safola e ya suru arakan fulade taraka yidda yi benna almamini jamaka arakan laban fulade ma almamini jamaka arakan laban fulade min fulade ne bennuma ulude e ka arakan fulade ni be se ka fatiha kala ni fatiha kala ni kofe
ni be se ka soran surman do kala ka faraka sani almami ka tabiri iko ke ka arakan fulo fula do ni ma haro soro fana ika arakan fulo fula de do ni almami salamu bila ebe nani arakan mununye edda ni be nanu ye e ka arakan laban fula de ye ulu ye ibe fata drone kala ku gunda itu bange surate dauka munna hadisa in koso fama adrakitum fasallu wama fatakum fatimu ako bennan min na ba salli min ya ata min tara kauda abo dafare abo timmede ko dafa bon safo fana ka timmeli akara kallaban fula fata drone be kala ute bange ni futiri boydiro abo chogo kelendela ni futuru ni safo be bonyo koro ni arakan fula de yidda fiturula futurula nana yasura al mamini jama arakan fula yidda furuti arakan laba ibbenna wodema wode arakan fulo ni al mamini jama yi salamu bila fula de mata kai dawa fulai ibe wuli kele ni al mamini jama yi salamu bila ebe wuli ina ni kele min be fatiha kala ka bange ka sura daka parce que har ni yere kele be salli ika futur arakan fulana fatiha de be kala ka sura daka ibo kala ka bange ka sura daka ka sigi ka tahya ibe nani sabana min bo bunda ni yoro be futuri safo tede futuri wa safo arakan fula imbe nu ulu taraki da ulu be bunda de ni futuri arakan fula nu taraka idda ni wulila ibe fulana minna ki bo bangere ka fata kala ka sura daka ni sigira de ibe nani arakan laba minye bo kunda sura te daka donc ibu salli ni chokola bo har malik majhabila munum be ta anofe ko ika sarade ko safo arakan fula ko no tarakida ni nana be na arakan laban fula de lama ko ni almamin jama'i salamu bila ko ika wuri arakan fula min bila ko ika fata kala ka bange ka sura daka obe maliki majabila mi wasa halente de utara hadisa kai riwaye dode nofe fama adrakitum fasallu ma fatakum faghdu ulu nyana faghdu ko saralli de do ayi faghdu arabu kanna qur'ana ayula hadisa wala ani fatimu bede mana kelenya qur'ana kuna ala ko fa iza khadaytumus salatan fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum yala ayayin naw alla nyini de bin nayi salli sarawa akuru na salli timme naka salli banna fa ija qudiyati salatu fantasiru fil ardi juma do na ko fa ija qudiyati salatu fantasiru fil ardi yala akuru de nayi juma salli sara ayi chari dugo kolo kawa la nini yere ni juma salli timira ni juma salli banna tuma mi ciden tumbe kala jinnu nana kalame ala ko falamma qudiya tuma mi ciden ka kalam banna kalan timira ni falamma kude yana akoro de tuma mi cide nyaka kalan sara tuma mi kalan timena donc faqudu ani fatimu ubede mana kelenya donc ni nana alimami bolo ik safara kan fula tarakida ebe na laban fula mununa ode ka arakan furo fulay ni alimami salamu bila ibe arakan fula wure min nati donc ibe wa fatiha dronde kala surate daka iba gula ode sahaleno ute bange surate tawka donc hadisa en koso don ko yedde la do talam ewa tamade an ko ni e sadlira almamin no fe almamin min te tamade nyen nabe nani salli ikan nani salli anofe e ko tamade nde salli fana e nana almamin jama salli fana arakan furo fula tara ke edda e benna sa ewa salli fana arakan laban fula de ma almamin jama bolo yala nu ye salamu birebe salamu bilo no fe parce que ko e tamade ne be fula de salliwa doni ko kolla ko ewa fula min taraki da usra de parce que ko ni hadisa koso ko ciden ko fama adrakatum fasallu wa ma fatakum fatimu ko ciden ko nabbe nan min na ya salli min taraka da ya timme donc arakan fula min taraka da idda e kana fo ko ne tamade de min wasa de nun fula da kasaru bila mun no fe la in kana salamu bila no fe min da atime ibina arakan fula wore ki ka salli ke nane donc almamin no fe na famu nun tumbe awa ni hadisa ina wayen nunu nye kufo زاد مسلم في رواية الله زاد مسلم
جاد مسلم في رواية له مسلم يجد لك أكنا تقو دولا فإن أحدكم إذا كان يعمد إلى صلاة فهو في الصلاة ندولا كلمنا بتسلي رولا نيو فون خسره كنو ni yusalli tay ka sokono ubi yusalli si ka bitigi de la yitato misirila abe ko mi be salli de kono wodi yato la maga chama ni giri chama kanate kana boli kani sentele akojo tama ikatama chogola parce que be salli de la salli baraji de be sebe ye fo ikana ka salli ka sagi ni nato misirila ibe salli de kono donc wodi yato chiden ko ikana boli parce que ni mo boli to nana misirila kado safula kado jamala ciyali wure bala i digirin ton nana i boli ton nana kito salli la dusukumbe to pam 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 de la i hakili te salli re la sugola de do tanke ni segen ni boli min nana wodi yato doni ke bawo ko ciden ka hadisa do be ni salli jite ka soko ni na to misiri fala yusabbikanna baina asabi ikani bolon konu ikani fenka nyonate numbe bafo ni machogodi ha ki bolon koni meleke nyugonna ciden ko ni bena sallila yi salliji tay bena misiri lay kanoke ni nyabe misiri kono ibake ka sigi ka salli makono kani i bolon koni meleke nyugonnate ciden ko be ko mi be salli de ko fala yusabbikanna baina asabihi kani bolon koni sori nyugonna i na to salliro la kani bolon koni sori nyugonna be ko mi be salli de la i sigile misiri kono ka salli makono makarodo kani bolon koni sori nyugonna abe ko mi be salli de la ni salamu kera yi sallira salamu kera adagara ye iki bolon ko ni sori nyogo na har ni be misiri kono parce que salli banna وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة فسمع النبي صلى الله عليه وسلم وراءه زجرا شديدا وضربا وصوتا للإبل فأشار بصوته إليهم وقال أيها الناس عليكم بالسكينة فإن البر ليس بالإيضاع رواه البخاري وروى مسلم بعضه. وأن ابن عباس رضي الله عنهما قال سمع عبد الله بن عباس ملاك جيكابو فلابيما أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة ko aleye nyonini ke arafa do kafara ciden ka mana kabo arafa nu beta mujiri fata kasage kabo arafa nu beta mujiri fata ugafo de mantafa ko ale sagira kabo arafa nu beta mujiri fata ciden nofe ciden ka hijun lawanna wara'ahu jajiran shadida nyame gen kan chaman de be ciden kofe be ba ke ka kan nyamen ke mana nibi kan nyame ge be kan mi fo jejira yode nyame gen kan chama ciden ba ke ko me akofe nyame gen kan munun ka girifana wa darban ani kan nyame goshi nyame gen kan girima ani kan nyame goshi ciden ba ke ko me akofe wa sawta lil ibli ani nyame wire ka ni nyame bugo ubi niya genna ba ka tele ya be kan mi fo ciden ba ke ko chama me akofe fasara bi sawtihi ilayhim ciden ya ka busanta kayira mo late ka koriya ke kata jamana aka busai wa gala ciden ka yuhannas akum mugo alaikum bi sakinati ma fanta ka suraw bolo mbawma ma fanta ka suraw bolo fa innal birra bato fule laysa bil indai bato teteleya en ka bonkun nan kata bato toye bato to teleya ayake ni hakiliye البر تاءة والإنداء بداد مؤجمة قبلها ياء وهمجة مكسورة وهو الإشراء باتو تتلياي نيجا باتو كيبا كلمة ما فانتيا باتو بكني حكلي سيجي باتو تكني تلياي ده أو أي ما فانتيا كسبتي donc نيا يرانا هذا مدي نيبنا كم مامنا نوي بوندا دو تشومي نيبنا مشيرولا إبتا كلا نيرولا ube ni be alabato yorola ma fanjani sabatin hakili sigi ka sore bolo tele bay ni giri bay ni la maga bay iki yere polo sama islamia adabu do to ye islamia jogo do to ye subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقين قالك ko muso min furu tɛ da mɔgɔ ye i n'a fɔ i balimamuso ani bamuso ani tɛnɛmuso ani ɲɔgɔnnaw ko a yɔrɔ jumɛn la yeli bɛ daga ye. A yɔrɔ min yeli bɛ daga ye o le yɔrɔ ye min bɛ lankɛnɛmaya ka siyaya i n'a fɔ a kunsigi i bɛ se k'olu ye baasi t'o la, a ɲɛda i bɛ se k'o ye baasi t'o la, a kanka la i bɛ se k'o ye baasi t'a la, a disi sanfɛla i bɛ se k'o ye baasi t'a la, a gbɛlɛnkala ka jigin i bɛ se k'olu ye baasi t'a la. Nka ka damina a senkuru ma ka yɛlɛn ka taa se a sin ma i man kan k'olu ye, kamasɔrɔ o ye lebu yɔrɔ ye, lebu min n'o fanga ka bon ka tɛmɛ fɔlɔw kan. Nka mɔgɔ min ye mɔgɔ wɛrɛw ye olu ta yɔrɔ si ye, mɔgɔ min ye a masurunyamɔgɔw ye a furu tɛ dan mɔgɔ min ye, ka damina disi sanfɛla ma ka yɛlɛn a bɛ se k'o ye, ani ka damina senkuru ma ka jigin a bɛ se k'o ye. Nka n'a bolo la mɔgɔ wɛrɛ man kan ka yɔrɔ tɔ ye cɛlamɔgɔ la fana kana furu cɛ ye. Wallahu ta'ala a'lam. Ɲininkali filanan ko yala k'a bɛ daga muso ye wa tumana min na n'a kɛlɛ bɛ seli la a ye seli kɔrɔta. An b'a fɛ ko lɔnmɔgɔ bɛnna ma k'a fɔ seli wele ani seli kɔrɔta o tɛ diyagoya musolamɔgɔ kan. Ni muso bɛ seli a tɛ diyagoya kan ye seli kɔrɔta, a fana tɛ diyagoya kan ye seli wele. Nka yala a kanuni lo wa k'a fɔ k'a ye seli kɔrɔta tumana min na n'a bɛ seli. Lɔnmɔgɔ ma bɛn kelen ma o la. Alimamu Shafi rahimahullah ale ka yira k'a fɔ n'a ka seli wele ka seli kɔrɔta ko baasi t'o la. O ɲɔgɔn fana di Imam Ahmad rahimahullah ale ko n'a k'o kɛ fana ko baasi t'o la, lɔnmɔgɔ dɔw ko ten. Ibn Munzir rahimahullah ale ko al-adhan zikru min zikrillah, ale ko seli wele ko ala ko falo fala ba'sa an tu'azzina al-mar'a wa tuqim, ale ko baasi foyi t'a la ko muso ye seli wele ka seli kɔrɔta. O tuma ni k'o faamuya i b'a ye k'a fɔ lɔnmɔgɔ bɛnna ma k'a fɔ seli wele ni seli kɔrɔta tɛ muso ma diyagoya ye, nka baasi t'a la n'a ka kɔrɔta ni kamajigi ye tumana min na n'a kɛlɛ bɛ seli la walima muso jama bɛ seli la, baasi fana foyi t'o la. N'a yɛrɛ fana m'a kɛ a ka seli ka ɲi, baasi tɛ nin si la. Allahu ta'ala a'lam. Ɲininkali sabanan o le k'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ heji kɛyɔrɔ la, cɛw bɛ fani fila ta ka kelen siri ka kelen k'i kama ko fani gbɛnnen don. K'a dɔrɔn na k'a fɔ muso b'o yɛrɛ suturala fani finman na, ko yala kɔnɔ bɛ heji la ko b'a kɛ ɲɛ jumɛn de ma. An b'a f'i ɲɛna ka heji kɛ ni fani gbɛ ye o tɛ diyagoya ye, nka min kɔni ɲini bɛ cɛlamɔgɔw fɛ o le ye a ye kɛ tagafe fila ye, kelen sirilen bɛ kelen kɛ b'a kan na, o le ɲinini don. A ye kɛ fani gbɛ ye o kanuni don, nka o tɛ heji sariti ye, heji diyagoya fɛn dɔ fana tɛ. O tuma fɛ n'i k'o faamuya i b'a dɔn k'a fɔ o tagafe fila nin fana o ɲini bɛ cɛlamɔgɔ de fɛ, o ɲini tɛ muso fɛ. A ma ɲini muso fɛ k'a fɔ a ye nin tagafe fila ta, bali muso b'a yɛrɛ sutura dafani na. A fana ma ɲini muso fɛ k'a fɔ k'a ye gbɛman don, i n'a fɔ ciba sallallahu alaihi wa sallam a ka yira k'a fɔ fani min ka ɲi ni fani bɛɛ ye o de fani bɛɛ ye. khayru thiyabikum al-bid falbasuha wa kaffinu fiha mawtakum. Ciba sallallahu alaihi wa sallam a ko an ka fani min ka ɲi n'a bɛɛ k'o de gbɛman ye, ko sa ko ilbisuha ka y'an jija k'o fani tɔgɔ don. A b'o ɲɛma fana ko ni su sala an na mɔgɔ sala an ye kasankɛ kɛ fani gbɛ la, nka o tɛ diyagoya ye. O tuma fɛ hali n'a sɔrɔ heji yɛrɛ tɛ fani gbɛ kanuni don, nka muso ka ɲi ka finman ta o ka ɲi a ma kamasɔrɔ finman b'a sutura kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ gbɛman kan. O de kosɔn sahabamuso radiyallahu ta'ala an olu tun b'a kɛ o ɲɛma. N'i k'o faamuya i b'a fɔ an b'a f'i ɲɛna k'a fɔ heji ye yɔrɔ ye muso bɛ to a ka sutura dafani na, ale ma ko tɛ k'a fɔ k'a ye fani gbɛ don. Bali fani gbɛ donni yɔrɔ tɔgɔ la o tɛ daga ye kamasɔrɔ a nɔgɔ ka di. Bali fani gbɛ siaman fana bɛ yen a kɔrɔ bɛ yen, lebu dɔ lankɛnɛmaya tɛmɛna min na n'a kɛra gbɛba ye. Kosɔn muso bɛ to a ka hijabu dafani na ani a bɛ to a ka finman na, cɛw de bɛ gbɛman don, gbɛman yɛrɛ fana dɔn tɛ diyagoya ye, nka fɛn dɔ min kanuni don. Allahu ta'ala a'lam. Ɲininkali naaninan dɔ ka ɲininkali kɛ ko a bɛ fɔ jɔn de ma ko wahabiya. An b'a fɔ a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah Allahu ta'ala ka bonya ni lɔnni ye, lɔnni nafama. Ciba sallallahu alaihi wa sallam a nana ma ni diinɛ dafani ye, a nana ma ni lɔnni lankɛnɛmayani ye.
anana wole kata Allah ta'ala kilimantiyama kan yoro majja ka bo flanga fuyama kan wole kata sunna la batolima kan yoro majja ka bo bidama nga tuma ni mo yoro majja na kiba ka wati la sallallahu alaihi wasallam mo be nyina dina kunya do ko o be do faraka anu be do bala o ko sa tuma ni wati be Allah ta'ala be na ni mo do ye min be dina kura ya mo ye o kura de ka baka tigi be ni fen kura ye abena mo hakilla jige fena o to nyina na minko ana wol la lonia fena femi lonin to bolo okono ay folu mako al mujaddid olutina ntakabulu kuraye olutina ndina kuraye olutina firka kuraye kiba sallallahu alaihi wasallam atume minka olubina wolel ka katawleba o modo yimiye wole Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah aliyo mo belebele doye Allah ta'ala ka lana ani Allah ta'ala ka dina langana ma yanai Allah ta'ala ka dina kura yanai Allah ta'ala ka mo la lone yanai anana wati mina flanga fuya flanga tun kabo afana tun nyamin be mooma nga Allah ta'ala ka tauhidul langana ma yanai ay anana wati mina bida flanga tun kabo sunna tun nyamin be mo shamama Allah ta'ala ka sunna langana ma yanai ay kabina tagala fana Allah ta'ala ka baraka do aka tagabolo la ani admi dawa kala ka Allah ta'ala kalimantiya ma Allah ta'ala ka baraka do la Allah ta'ala ka lon baga sha mambo anola Allah ta'ala ka mo shama kana asawya koso wato mafe ulule moye o mana ni dina kuraye ani o mana tagabolo kale chibana ni sallallahu alaihi wasallam o ka mo wole kata olema ga tumatuma ni na ni chiai kale baga be soroila tumatuma ni na ni hakika e mimman di adamado ni kale baga be soroila o be tojo suya belila ani o be faniya ulila ani o be kuma shamo fi mamude sababai Muhammad sona Abdul Wahhab rahimahullah atanyoma adin ka baraka atanyona atamski metiba atanyoka sallallahu alaihi wasallam Muhammad no de chiafe oko oloma ko wahabiyya kata soro ni kala wahabiyya yere yala wala tando la kosebe oko so ni mon ko ke wahabiyya ya foko yi ala dalinye ke wahabiyya kama so ni kala wahabiyya ko ka kite flanga fe ite bida moye ebe manhaju salafi salih ka ebe tabolo nyimanga otuma fe te to juge mo be dimini to mi alna soro mo ba foli ma la inin burebo lo bolo ani la inin burebo kono ole ki to ya wal ma ki farfa nga o te fe mo be farfa femina bal nafol ma ko wahabiyya o e fe mo be kun gorota femina wallahu ta'ala a'lam inin gali worona doka inin gali ke koni mo mi ko ye julu do ala abita mobil la por la wal ma bita kunya doke nga na bena julu sara wati na ka fana min ladia ko kitibe jodi siga dala o yer ribai ni mo mo ma wa kelen julu do na ni mena sara ka banki ladia wal ma wa ke ma julu do na mena sara to min ladia ni ka julu do ka be ka ribai ladia ni be farala ka o ye haramu yo tita o to ma fe ni mo be julu tay fe na ko wa tandia aye asara wata kana lahiri taye ka fo mena do faraka ganna so tigla mo man lahiri taye aka million kelen taye bolo amma lahiri ta ka fo mena do faraka min ladia million kelen sara wati semingela o sara to aka do faraka ka dima basitala aki ladia basitala o ya soro amaka fen foni ani yonche o ya soro fana amaka fen loni ani yonche akana ka fen min fola afana kana ka fen min lona nota na kala fla fe ni julu dona oka ani julu damna oka be ka riba ya tara wallahu ta'ala alam in ngali worona doka in ngali ga goni kala jawo kala ye ni mu'mina na kamina fendo sen bolo ni kema flalo ibada tigima kema flani wargwa ba bolo ngani wargwa ta bolo ibada ma kema flani mo ko mo me fala ka ko ketibedi amma fala ko faranfasiya bala ni mu'mina na kamina sanin ki bolo ayini ka ko wargwa bi bolo wa na ko wargwa be bolo ya fo nka frima keme fla na ko wargwa timbolo minata julula afo nka frima keme ni mo